Balimaw, ani ɲɛ kuma ko sɔrɔsiw de bɛ ko ka Occident kɛlɛ, ko civiliw tile kelen ma Occident kɛlɛ, ko an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka d'an ma, ko mɔgɔ min y'a kɛlɛ kɛ k'o ye sɔrɔsiw de ye. Maliyɛnw, bi vidéo ka di dɛ. Aa, Modibo Keyita su kasira bi. Maliyɛnw, an bɛ kuma bɛɛ mɛn AES kɔnɔ, an ka jɛ an ka nin kuma lamɛn fɔlɔ. Ayi, AES ko in na, don dɔ la u b'a fɔ, u b'a o don dɔ la u b'a fɔ k'olu yɛrɛ de ala ye. An ka jɛ an ka nin kuma lamɛn fɔlɔ. Maliyɛnw, an ka tila ka décortiquer fɔlɔ. Bi ye lundi 24 août 2026. Aw ni an ka jɛ an ka nin lamɛn fɔlɔ. Faisons très attention. Regardez très bien, depuis que l'Afrique a eu tous les agrégés et tous les professeurs d'université dans les gouvernements, rien ne marche. Voilà. Les certifiés des indépendances là avaient de la dignité, de la puissance mentale. Ils avaient de la sagesse pour organiser les choses. Ils savaient comprendre l'humain. Mais nous aujourd'hui, plus tu vas à l'école, plus tu veux avoir les maisons. Plus tu vas à l'école, plus tu veux les milliards. Plus tu veux les milliards, plus tu crois que l'autre n'est rien. Plus tu as l'autre n'est rien, plus tu as le sentiment que tu peux le piétiner et le jeter en prison. Nous avons perdu jusqu'à notre humanité. Faisons très attention. Moi, quand quelqu'un me dit qu'il est premier en classe, j'ai peur. Parce que plus tu es brillant à l'école, plus tu es un répétiteur, plus tu es né pour suivre le maître. Remarquez très bien, tous ceux qui sont allés à l'école en général, ceux qui se disaient premiers de la classe, sont les plus médiocres dans l'organisation de la société. Ça, je le dis de manière claire. C'est la raison pour laquelle, c'est la raison pour laquelle An y'a lamɛn dɛ. Les civils ne sont plus capables de gouverner nos pays. Parce qu'ils ont épousé le modèle occidental de la ruse, de l'incompétence, de la corruption. Et c'est pour ça que ce sont les militaires qui sont de plus en plus les mieux placés aujourd'hui pour permettre à l'Afrique de s'en sortir. Et c'est la raison pour laquelle ce sont seuls les militaires qui déclarent la guerre à l'ennemi et qui peuvent l'attaquer frontalement. Les civils ne peuvent pas. L'école où ils sont allés a meurtri leurs ressources. L'école où ils sont allés a fait d'eux des agents du maître. An y'a lamɛn dɛ. L'école où ils sont allés ont fait d'eux les relais du maître. Tout à 80%. An y'a lamɛn Tous dɛ. Ceux qui font les thèses chez nous ne font pas les thèses pour défier le blanc. Ils font les thèses pour imiter le blanc. Voilà, aw bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan. Aw bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan. AES, AES page caman bɛ yen, u bɛ ka nin de partager bi, ko sɔrɔsiw k'olu de bɛ se k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya. Sɔrɔsi jumɛn y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'an ma? Ne bɛ fɛ u ka sɔrɔsi dɔ de tɔgɔ fɔ. Pays fɛn fɛn bɛ Afiriki, Afiriki jamana bɛɛ, ne bɛ sɔrɔsi fila dɔrɔn de dɔn: Thomas Sankara, Jerry Rawlings. Olu de ka, olu de révolutionnaire yɛrɛ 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 yɛrɛ. Jamana joli bɛ Afiriki, Afrique de l'Ouest la? Afrique de l'Ouest jamana faralen kɔ kan ka ca jamana 20 ni kɔ ye. Jamana fila de bɛ yen ko sɔrɔsi hɔrɔn fila b'a la. A ye jamana wɛrɛ fɔ bilen? O ye kelen ye. Filanan, et les pères de l'indépendance, minnu y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'an ma, a bɛɛ ye politicien de ye. N bɛ nalen o, a bɛ ka sɔrɔsiko kuma minnu fɔ, maliyɛnw, bi vidéo ka di dɛ. N bɛna yira nin tigi la k'a fɔ a bɛ ka kuma min fɔ, fili b'a ka kuma la. N t'a dɔgɔya quoi, parce que bɛɛ n'i ka hakilinata dan don. Peut-être a tɛ Mali réalité dɔn. A b'a ye Asimi Goyita ni an ye Faransi gɛn, Asimi Goyita ni k'u ye Faransi gɛn, mais a t'a dɔn Faransi gɛnna cogo min Mali kɔnɔ, a t'o dɔn. Parce que ni ko kɛra, président tɔgɔ bɛ fɔ. Sékou Touré ka discours min bɛ kɛ n'a b'a fɔ ko nous préférons la pauvreté dans la dignité que la richesse dans l'esclavage, mais Sékou Touré kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ d'o sɛbɛn k'a d'a ma o. Mais Sékou Touré y'a tɔgɔ ta. Mali tun bɛ ka taga sira ɲuman kan, jɔn nana coup d'état kɛ? Militaire ninnu, colonisation na, tubabu tun y'an kɛ jɔn de ye. Travaux forcés tun bɛ kɛ colonisation wagati la, tubabu y'an kɛ jɔn de ye. Tubabu tatɔ la, an ka civil dɔw de wulila ka kɛlɛ kɛ: Modibo Keyita, Sékou Touré, Kwame Nkrumah. Olu si tɛ sɔrɔsi ye. Minnu y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya d'an ka Afiriki dugu fɛn fɛn ma, a si sɔrɔsi kelen t'a la. Yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen kɔfɛ, tubabuw ye sɔrɔsiw de utiliser ka coup d'état kɛ fan bɛɛ. An ye coup d'état fɔlɔfɔlɔ min kɛra, a kɛra Togo de. U ye Togo président fɔlɔfɔlɔ faga, u ye Modibo Keyita faga, u ye Kwame Nkrumah k'o gɛn ka bɔ Ghana, o bolila ka taga Guinée aventure la. An bɛ retard fɛn fɛn la, sɔrɔsiw nɔ caman b'a la. Sɔrɔsiw de utilise, sɔrɔsiw de colonisateur. A ye sɔrɔsi fanga dɔrɔn lajɛ, sɔrɔsi fanga colonisateur tun bɛ mun kan na dɛ, ka jagoya fanga sigi an da la dɛ. Sɔrɔsiw bɛ k'o kelen de kɛ. Hali ni ye fanga di, hali AES sɔrɔsiw lajɛ, u tɛ ka loi, hors la loi de don. A si tɛ ka loi, a si tɛ k'u ka jamana si loi bonya. C'est à dire, u yɛrɛ bɛ tila ka loi dilan k'a signer dɛ, k'a fɔ télé la ko nin de ye sariya ye dɛ, o bɛ tila k'o violer tuguni. Bon, aw ni la cɛ, u bɛ se ka jamana lataga ɲɛfɛ yan? Non. Bon, an balimacɛ min bɔra ka kuma tan, Assimi Goïta tɛ révolutionnaire, ale t'o de dɔn. Ne bɛ panafricain, parce que panafricain caman bolo ko panafricanisme, caman bolo k'an ka problème bɛɛ ye Faransi de ye. An ka problème bɛɛ tɛ Faransi ye dɛ, ayi. Faransi ye, parce que u ye ko bɛɛ turu da colonisation de kun. O tuma Afrique kelen de colonisera. N ko Amérique colonisera par l'Angleterre. Américain tun bɛ nisɔngɔ sara, tun bɛ taa Angleterre di. A ye taa Amérique histoire lajɛ. Amérique tun bɛ impôt sara Angleterre ye. Mais est ce que a b'olu ye kule la don o don wa? La colonisation, la colonisation, la colonisation, la colonisation. An ka président minnu bɛ n'an kunna, ce sont des dirigeants corrompus. N'i y'a ye Afrique ma taa ɲɛfɛ, dɔwɛrɛ tɛ dɛ, corruption de don. Faransi tɛ yen bilen koyi. Non, awa, ka corruption a source, a bɔra sɔrɔsiw de fana na ka na ni corruption yɛrɛ ye. Sɔrɔsiw de y'a daminɛ Afrique, siga t'o la, parce que olu de corrompira ka coup d'état kɛ. La première corruption d'abord, u corrompira ka coup d'état kɛ. U ye coup d'état kɛ mɔgɔ minnu na, olu de ye dugu, olu de y'u ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma, n'o ye Modibo Keyita ninnu ye. Ka Modibo Keyita to yen, Maliyɛn kun tɛ sɔn ko dɔw ma. Musa Tarawele nalen, an ka muso b'i to a cɛ kun ka taa kamalen tigɛ. O daminɛna Musa tile de la, général Musa tile de la. Sɔrɔsiw de tile la corruption daminɛna, jɛnɛya ka wara, a daminɛna sɔrɔsiw de tile la, parce que u nana révolution kankari di. Sɔrɔsi, an ka exemple ta Mali kunna, sɔrɔsi jumɛn delila ka coup d'état kɛ n'a bɔra ni sɔrɔsi jumɛn ye coup d'état kɛ k'a kɛra hɛrɛ ye Mali ma? A tɛ yen. ATT ka fisa dɔɔni, au moins ale dalen élection na, a ye yɔrɔ camanw jɔ. An ka tiɲɛ fɔ, ATT fana ka fisa ni tɔw ye. À part, sɔrɔsi jumɛn nana k'a ka jamana libéré? A ye Afiriki dugu jumɛn ko sɔrɔsi nana ka libéré? Ne kɛ n ta dugu, a bɛ se ka kɛ a bɛ yen, ne t'a dɔn. Peut-être que je peux pas, a bɛ se ka kɛ ne t'a dɔn, c'est possible, mais a dugu tɛ yen. Sɔrɔsi ninnu de bɛ utiliser tubabu bolo. I ni sɔrɔsi jɛra cogo o cogo, a tɛ Faransi bila 100%. Hali Assimi Goïta ninnu tun bɛ ka Faransi kɛlɛ wagati min na, u ni Faransi mɔgɔw kun ka di dugu la. O laban kɛra cogo jumɛn? Minnu yɛrɛ ye Faransi kɛlɛ, u y'olu kɛlɛ k'u dɛn. C'est à dire, janfantiw de don, u ma débɔ la k'u dɛn. An balimacɛ bɛ ka kuma, u bɛ ka kɛ i n'a fɔ, parce que u ɲɛ bɛ AES mɔgɔw la, u bɛ kumabaw fɔ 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 fɔ, et puis a bɛ caman fana kunkolo la k'an ka sɛgɛn ye Faransi de nɔ ye. An ka sɛgɛn bɛɛ tɛ Faransi nɔ ye dɛ. Depuis Faransi ma na, sɛgɛn b'an kan. Le temps Faransi delila ka kɛ première puissance mondiale ye, k'a sɔrɔ hali Faransi ma sen su Afiriki, a b'o kalama. Le temps de Napoléon, est ce que o wagati y'a sɔrɔ Faransi sɔrɔsiw kun sera Afiriki? Non. Faransi tun ye première puissance européenne de. C'est à dire, n tɛ ka kuma ka Faransi défendre, parce que ko sera, parce que an bɛ jateminɛ, u bɛ ka kɛ i n'a fɔ ni farafinna tɛ, tubabu jamana ninnu bɛ sa de. Mais avant que Faransi ka sen su Afrique ko colonisation, Faransi tun ye première puissance de Europe au temps de Napoléon. U ye Angleterre ninnu fɛn yɔrɔ caman envahi. Amérique kɛtɔ k'a ka indépendance sɔrɔ, n ko Faransi de ye Amérique dɛmɛ k'a ka indépendance sɔrɔ, a b'o kalama. O wagati y'a sɔrɔ Faransi ni Angleterre fana man di. Faransi de ye Amérique dɛmɛ k'a ka indépendance sɔrɔ. Faransiw ka général dɔ tun bɛ ko Lafayette, an taara mun ko nana Américains dɛmɛ kɛlɛ la. Faransiw y'u ka sɔrɔsiw bila ka na Américains dɛmɛ. O wagati y'a sɔrɔ Faransi ma taga Afiriki, o k'a sɔrɔ colonisation ma daminɛ fɔlɔ. O kɛra a ka ca san 300, san 400 ni kɔ ye. Faransi tun ye première puissance de ye, parce que ne tun tɛ fɛ ka n da baga nin yɔrɔ nin na de, mais a bɛ ka ko lase yɔrɔ na, an bɛ don histoire de kɔnɔ sisan. Professeur d'histoire bɛ yen, ni filila fana a b'a fɔ dɛ, mais n bɛ ka mun fɔ, je sais que c'est la vérité. Espagne filɛ bi, est ce que Espagne bɛ ka Afrique fɛnw de suɲɛ? Non, u bɛ ka kɛ i n'a fɔ tubabuw ka fɛn bɛɛ y'anw di. U yɛrɛ, an yɛrɛ k'an ban baara ma, an ka président bɛ k'an ka nafolo suɲɛ, u da tɛ don u la. C'est à dire, ne t'a dɔn Ala ye hakili mun di farafin ma quoi. Ces pays là, olu bolo b'u yɛrɛ kɔrɔ, jamana ninnu bolo b'u yɛrɛ kɔrɔ. N b'o fɔ a ɲɛna bi dɛ, u y'a suɲɛ, Faransi y'a suɲɛ, o tiɲɛ de dɛ. Mais ko ni Afiriki tɛ ko Faransi tɛ avancer, o ye nkalon de ye. Hali ni Afiriki ye fɛn bɛɛ tigɛ Faransi la, Faransi bɛ avancer, Faransi bɛ avancer, an bɛ taa wari ɲini Faransi ni kuranɛ cɛ. C'est la pire vérité. E jamana min, jamana min ye Amérique dɛmɛ k'a ka indépendance sɔrɔ, wagati y'a sɔrɔ u ma hali colonisation daminɛ. N ko colonisation daminɛna Samori Ture ni kɛlɛ wagati la, a tɛ colonisation daminɛ ka ban, a tɛ taa tɛmɛ san 100 ni dɔɔnin kan. Bon, Napoléon ka taa, o ka ca ni san, o ka ca san joli? O ka ca san 200 ni kɔ ye. O wagati y'a sɔrɔ Faransi armée bɛ Europe fan bɛɛ, première puissance européenne, o ka sɔrɔ a ma taga Afiriki. Aw ma histoire so kɛ yan. Olu y'u yɛrɛ organiser don, munna an t'an yɛrɛ organiser? Ah, an colonisera, u y'an sɛgɛn, u ye, c'est à dire, nin discours kolonden ninnu bɛ ka mɔgɔ sɛgɛn quoi. Ah non, u y'an nin k'an na, u ye nin k'an mɔkɛw la, u y'an mɔkɛw minɛ, u kɛ, o y'a kɛ jɔ ye, a banna sa, o ba banna, an ko page tourne, on avance. K'an ban baara ma, k'an ban ka k'an yɛrɛ ye. E bɛ na Amérique, i bɛ wari ci i somɔgɔw ma Mali la, a b'a dun. O ye Faransi de nɔ ye yan. An jogo de man ɲi. An ka président da kɛrɛfɛ, an ka Assimi Goïta yɛrɛ da kɛrɛfɛ. C'est à dire que farafin jogo de man ɲi. Voilà la vérité. Aw jumɛn bɛ Faransi k'a bɛ se ka 10 000 euros ta ka di aw dɔgɔnin dɔ ma k'a ka mara kalo kalo 5 dɔrɔn, n'a ma don a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ? Cɛ, an jogo de man ɲi. Aw jumɛn bɛ se ka kariya k'aw muso furu ka n'aw aw dɔgɔnin dɔgɔnin aw aw petit frère to ɲɔgɔn kan kalo kalo 2? Npogotiginin, e ka taa npogotiginin dɔ furu Mali la, e ma den sɔrɔ a fɛ k'o bila a ka so kɔnɔna la, bilayi tala i dɔgɔnin bɛ kɔrɔ la. An farafin tɛ walifɛn to yen, surtout a sɔrɔsilama. Oho, o y'an ka taa ye. Donc a ye nin kuma bila, nin bɛɛ ye manamanakan de ye. Civiliw y'a don ta, sɔrɔsiw y'a bon ta ka Afiriki lasigi kɔfɛ. Kwame Nkrumah, jɔn ye Kwame Nkrumah gɛn? Le premier pays africain mun y'a ka indépendance sɔrɔ, o ye Ghana de ye. Ghana kɔfɛ, Guinée de y'a sɔrɔ. N ko Ghana président Kwame Nkrumah, jɔn y'a gɛn ka bɔ fanga la? Sɔrɔsiw de ma gɛn yan. N ko sɔrɔsiw d'a gɛn, sɔrɔsiw d'a gɛn. Mais Ghana ka chance kɛra min ye, sɔrɔsi wɛrɛ de nana ka na fanga ta ka Ghana dilan. Sa ne bɛ ka réalité de fɔ aw ɲɛna quoi. Tubabu jamana ninnu, a bɛ ka kɛ i n'a fɔ tubabu jamana ninnu bɛ k'an ka jamana fɛn bɛɛ minɛ an na, a don ta a bɔ ta. Mais aw ka présidents bɛ ka miliyari minnu suɲɛ, aw ka ministres bɛ ka miliyari minnu suɲɛ, n'olu y'o suɲɛni dabila, walahi Mali bɛ kɛ ko Faransi. Sa u tɛ k'o ɲɛ fiyolen don, u kunfinden dɔw de bɛ yen, u tɛ ka ɲɔrɔ ye. Dɔw yɛrɛ bolo kɛ ni hayi, n'i ye Faransi nɛni fɔ dɔw bɛ yɛlɛ. Ha ne Faransi kɛ ni ha non. Cɛ, Faransi ye première puissance ya kɛ ka sɔrɔ a ma na Afiriki dɛ. Il faut que ces côtés soient aw don aw tɛnpanw kɔnɔna na. Faransi a été première puissance européenne ka sɔrɔ Faransi ma taga Afiriki fɛn kelen ta ka na bila Faransi. Faransi ka armée kun b'a bolo. C'est une puissance hein. Il y avait Faransi là, c'est une puissance hein. Américains ka riz caman bɛ a tɔgɔ dalen bɛ Faransi la. Amérique yɔrɔ min ka bon n'a bɛɛ ye, n'u b'a fɔ a ma ko financial district, n ko Faransi de y'a plan di. Faransi de u ka fɛngɛ, u ka fɛngɛ, comment on appelle là, u ka fɛngɛ bɛ yen nɔ, n'i bɛ tugu ka fɛngɛ la, a y'a kɛ to dɛ. Donc Faransɛw ni Faransɛw, Faransi tun ye puissance de, Espagne tun ye puissance de. C'est des gens qui ont travaillé. An bɛ baara de kɛ, mon frère, n bɛ m'o fɔ an ɲɛna dɛ. C'est à dire k'i sigi k'i bolo fila croiser, an ŋɛnɛ an ta tiɲɛna, Faransi y'an ka fɛn bɛɛ ta, o ye nkalon de ye. Faransi y'an sɛgɛn, o tiɲɛ de ye. Faransi y'an coloniser, a ma diya an si ye. Mais est ce que an kelen de coloniser la? An kelen ma coloniser o. Bombe, américain ye bombe atomique bila Japon, Japon ma tila ka kɛ deuxième puissance mondiale ya. N'u ye baara de kɛ, aw bɛ ka ɲɔgɔn ɲɛngoya, ka ɲɔgɔn hasidiya, ka kɔrɔtɛ kɛ ka ɲɔgɔn bon, fo k'aw sa, aw tɛ ku tubabuw la. Voilà la vérité que je vous dis. Donc aw to mɔgɔw tɛ pan ka lafiya quoi. Sɔrɔsi dɛ, civil dɛ, division dɛ, farafin tɛ se ka taa, parce que farafin tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Tellement ne b'a dɔn farafin tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Ne Wallahi billahi, ne somɔgɔ dɔw cɛ kun bɛ cogo dɔ la, mais ne, parce que ne b'a dɔn n'an ma fara ɲɔgɔn kan, an tɛ force sɔrɔ. Ne ye n yɛrɛ kɛ sa de ye. Mɔgɔw ye ko kɛ ne la, même dans ma famille, ne y'a bɛɛ pardonner, parce que foyi tɛ bɛn bɔ, foyi tɛ fara ɲɔgɔn kan bɔ. I bɛ don ne ka so kɔnɔ ka bɔ, i t'a dɔn jɔn ye ne den ye, jɔn ye tɛ ne den ye, i t'a dɔn. Ne y'o kɛ amour de la. Ne denw bɛ ne ka lamɔlidenw ani ne denw bɛɛ bɛ ne wele tɔgɔ kelen de la, papa, point final. Awa, ne ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. Aw jumɛn bɛ se k'o kɛ? Personne. N'ale mun ye mobilinin kelen sɔrɔ, i b'a dɔn ala den yɛlɛ cogo la k'a fɔ k'a a a nin de mobilitigi den de ye nin, parce qu'on est injuste. Justice, il va, c'est-à-dire que la sincérité commence dans ta propre famille, je jure. Hali ne ka héritage la, den ko ko i ye ne den ye, ne de la ta, mais olu bɛ famille kɔnɔ, n da don o la quoi. C'est dans la vie là, n'i bɛ fɛn kɛ, i b'a commencer dans ta propre famille. Celui qui ne peut pas gérer sa famille, i bɛ se k'i seko kɛ, peut-être den dɔw b'i échapper, peut-être fo ko n ko yɔrɔ fa, den dɔw bɛ se k'i échapper dɛ, i seko t'o la, mais den dɔw b'a to i la. C'est comme ça, ainsi va la vie. Donc k'a fɔ an ɲɛna, nin ye manamanakanw de koyi. An k'an yɛrɛ kɛ mɔgɔ, an ka baara kɛ, an ka union kɛ, an ka corruption dabila. Problème fɛn fɛn bɛ Afrique da la, sonyɛni de b'an da la. An yɛrɛ de bɛ k'an ka nafolo suɲɛ, an ka président, an ka ministre de bɛ k'an nafolo suɲɛ, point barre. Tant k'o bɛ sen na, an tɛ taa ɲɛfɛ. Ne bɔra kuma la.